Alamsa novembre kalo tile mugan sanba fila ni mugan ani duuru DMS TV tiɲɛna muso aw ni ce aw ni ɲantuma a y'aw bisimila DMS TV sanfɛ foli ani tanu b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru ni o wagati selen sani an da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu dɔw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni kan ni n'a carili ani ka hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wali kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu dɔw tulo kan o dɔw bɛ tali kɛ ko kabini novembre kalo tile 15 tɛmɛnen san 2025 min an ka Mali fintigilakaw ye opération baw yɛrɛ kɔni labɛn Sikaso région kɔnɔna na o opération nin yɛrɛ kɔni carila fo ka taa se Luluni localité yɛrɛ kɔni ma a yɛlɛ k'a fɔ ko opération nin yɛrɛ kɔni kɔfɛ min an ka Mali fintigilakaw ye welemada kɛ ne ka ɲɛsin Luluni sigibaa maaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ kɔni kun bolila ne ka bɔ Luluni localité la ka taa yɔrɔ wɛrɛw yɛrɛ kɔni na k'o dabɔ lakanabaliya la localité kofɔlen in na an ka Mali fintigilakaw bɛ welemada kɛ ne ka ɲɛsin o man yɛrɛ kɔni ma k'u ka segin ka na u sigiyɔrɔ la ko min lakana ko kɔni sabatira Luluni localité kɔnɔna na kasangani carburant ko crise mi yɛrɛ kɔni bɛ sen na an ka Mali jamana kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko tarata don novembre kalo tile 18 san 2025 k'an ka Mali premier ministre ni o ye général Abdoulaye Mayiga ale kɔni wulila ni k'i senfa joona ka taa an ka Mali douane mɔgɔw yɛrɛ kɔni ka yɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka pétrole bureau yɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni na ni citerne bɛ na yen nɔ k'a dédouaner ale ni k'a papier ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ premier ministre yɛrɛ kɔni talen nin yɔrɔ kofɔlen in na a bɛ ordre yɛrɛ kɔni di douane man ma k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ min yɛrɛ kɔni citerne o kana tɛmɛ tile kelen yɛrɛ kɔni ka douane kɔnɔna na k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ a papier ko n'a dédouanement ko bɛɛ lajɛlen ka ɲɛnabɔ cogo min citerne yɛrɛ kɔni bɛ se ka bɔ teliya la ni ka taa di station ma don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna Gao région kɔnɔna na Haut Conseil islamique maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ olu bɛ lettre kɛ ni ka u ci Gao gouverneur yɛrɛ kɔni ma lettre min kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ k'u bɛ laɲini kɛ an ka Mali autorités fɛ ka d'a kan k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko denmisɛnninw yɛrɛ kɔni tiɲɛna kosɛbɛ Gao région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko nin yɔrɔ kofɔlen na min yɛrɛ kɔni cɛ ni cɛ ka ɲɔgɔn kanu yɛrɛ kɔni k'u bɛ ka sanga sɔrɔ wa gulɔmin fo ka taa se balaniw yɛrɛ kɔni ma ko sanga ani wagati ko bɛ kɛ nin région kofɔlen kɔnɔna na ko ka sɔrɔ Gao région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na nin jogo sugu ninnu yɛrɛ kɔni olu tɛ kɛ cogoya si la ko dɔw bɛ an ka Mali autorités wele u ka fɛɛrɛ latigɛ ne ka na dankari nin ko ninnu na nin région kofɔlen in kɔnɔna na tarata don novembre kalo tile 18 san 2025 Nigeria jamana ɲɛmaa ni o ye Bola Tinubu yɛrɛ kɔni ale bɛ bɔ ne ka tiɲɛtigiya k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni brigadier général Musa Uba yɛrɛ kɔni ko ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni fagara Banbaci maaw yɛrɛ kɔni fɛ don tɛmɛnenw na attaque dɔ yɛrɛ kɔni senfɛ ni Banbaci maaw yɛrɛ kɔni o kɛ Borno État yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o ko in yɛrɛ kɔni senfɛ Nigeria jamana ɲɛmaa a b'i profiter o yɛrɛ kɔnɔna ne ka condoléance kɛ ka ɲɛsin a ka ni fintigilakan yɛrɛ kɔni ka denbaya o bɛɛ lajɛlen ma mɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Royaume-Uni maaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko maaw yɛrɛ kɔni donni Royaume-Uni jamana kɔnɔna na k'o bɛ ka caya kosɛbɛ o yɛrɛ de kɔni na u b'a wajibiya Angola RDC ale ni Namibie jamana yɛrɛ kɔni kan ko olu Royaume-Uni maaw bɛ kalo kelen de di ni jamana saba nin yɛrɛ kɔni ma u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ min ye u ka politique migratoire yɛrɛ kɔni ka o kow yɛrɛ kɔni ɲɛnabɔ ka d'a kan ko olu kɔni y'a jateminɛ k'a fɔ Angola RDC ale ni Namibie jamana k'olu yɛrɛ kɔni tɛ sɔn n'u ka ressortissants gɛnna ka bɔ Royaume-Uni kɔnɔna na ko ni jamana saba nin tɛ sɔn k'u ka ressortissants nin yɛrɛ kɔni kunbɛn o yɛrɛ de kɔni o b'a yira ni jamana saba nin na k'u bɛ kalo kelen de d'u ma u ka fɛɛrɛ latigɛ ni k'u ka politique migratoire yɛrɛ kɔni labɛn ko ɲɛtɛ min yɛrɛ kɔni Royaume-Uni ka visa dilen ni jamana saba nin ka ressortissants ma k'u bɛna na o kow gɛlɛya kosɛbɛ ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala o ye bi don kibaru kɔnɔna na kan ka Mali fintigilakaw ale ni AES ka ni force unifiée ni o ye Mali Burkina Faso ale Niger ka finitigiw yɛrɛ kɔni k'olu farala ɲɔgɔn kan ni ka opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ tarata don novembre kalo tile 18 san 2025 opération min yɛrɛ kɔni kɛra sebayaba ye u bolo a yɛlɛ k'a fɔ ko AES ka ni force unifiée k'o kɛra ne ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la Banbaci maaw ale ni damada dɔ yɛrɛ de kɔni ma ni damada kofɔlen yɛrɛ kɔni na maa dɔw tun bɛ ka sanu yɛrɛ kɔni bɔ tilenbaliya kɔnɔna na ni kunnafoniya yɛrɛ kɔni carila ni ka bɔ an ka Mali état-major général des armées yɛrɛ de kɔni yɔrɔ la arabadon novembre kalo tile 19 san 2025 communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na état-major kɔni b'a yira k'a fɔ
komi AES ka force unifiée ku cɛsirilen na me wagati min na ina fɔ ko bi banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni kɛlɛli la ni ka bɔ AES jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ni o ye Mali Burkina Faso ale Niger ala k'a fɔ ko opération fɔlɔ yɛrɛ kɔni kɛra Tabakɔrɔ localité yɛrɛ de kɔni na ni nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni ni Mali ni Niger ka frontière yɛrɛ kɔni tɛ tɛmɛ kilomètre 8 yɛrɛ kɔni kan ko ɲani AES ka force unifiée yɛrɛ kɔni ka taa ni opération ba ni yɛrɛ kɔni kɛ o y'a sɔrɔ o ye renseignement kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw yɛrɛ de kɔni sɔrɔ renseignement min yɛrɛ kɔni na kun bɛ ka signaler k'a fɔ ko min ye banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni k'u kun bɛ ɲɔgɔn dalajɛ dɔw yɛrɛ kɔni na ni localité kofɔlen na ko wa u ka o ɲɔgɔn dalajɛ yɛrɛ kɔni ko hukumu na ko min ye logistique ye ko caman kun bɛ u bolo kabini AES ka force unifiée yɛrɛ kɔni ni renseignement kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ kɔni sɔrɔ an ka autorités yɛrɛ kɔni ma ko bila da kelen da la bilen min ye AES ka force unifiée yɛrɛ kɔni olu y'u ka vecteur aérien yɛrɛ kɔni wuli walasa ka se ka taa yɔrɔ kofɔlen in na teliya la ko AES ka force unifiée yɛrɛ kɔni ka vecteur aérien mun yɛrɛ kɔni wulila k'olu ye baara in yɛrɛ kɔni kɛ kɛcogo ɲuman na ko frappe kɛra ni ka ɲɛsin banbaci wale maa nin yɛrɛ kɔni ma frappe min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka banbaci wale maa caman bɔnɛ ani na ko kɛlɛkɛminɛn mun yɛrɛ kɔni fɛnɛ kun bɛ ni banbaci wale maa nin yɛrɛ kɔni bolo ko frappe nin kɛra sababu ni ka cɛnni don o minɛn ninnu fɛnɛ na a yɛrɛ la k'a fɔ ko AES ka finitigilakaw yɛrɛ kɔni filɛ ni ka nin opération min yɛrɛ kɔni kɛ ko opération in b'a yira diɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko AES ka nin force unifiée yɛrɛ kɔni kɛnbɛ ni ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan walasa ka banbaci wale kɛlɛ ni ka bɔ AES jamanaw kɔnɔ na ko o fɛɛrɛ nin yɛrɛ kɔni bɛ ka nɔbɔ ko wa fɛɛrɛ ɲumanbaw de don ko opération filanan k'o kɛra nin don kelen yɛrɛ kɔni na ni min ye an ka Mali fintigilakaw ka vecteur aérien yɛrɛ kɔni olu taara intervention dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Intilite Damada yɛrɛ kɔni na ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ Gao région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na k'an Mali fintigilakaw ka vecteur aérien yɛrɛ kɔni taara ni opération min yɛrɛ kɔni kɛ nin Damada in yɛrɛ kɔnɔ ko opération yɛrɛ kɔni senfɛ cɛnni donna banbaci wale maaw ka bolimafɛn fila yɛrɛ kɔnɔna ye ko ɲani an ka Mali fintigilakaw ka taa ni opération yɛrɛ kɔni kɛ nin Damada kofɔlen na o y'a sɔrɔ o ye renseignement yɛrɛ de kɔni sɔrɔ renseignement minnu y'a tiɲɛtigɛ u la k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye banbaci wale maa dɔw yɛrɛ kɔni ko sariya minnu yɛrɛ kɔni sigin bɛ ni Damada kofɔlen sanubɔ yɛrɛ kɔnɔ ni a kun interdit na bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni kun bɛ ka o sariya in violer ni k'u tulo ja ka taa Damada in yɛrɛ kɔni na k'a fɔ ko bɛ t'u ka baara ninnu kɛ tilenbaliya kɔnɔna na ko banbaci wale maa minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ ni Damada kofɔlen yɛrɛ kɔnɔ o kun bɛ ka taga sanubɔ yɛrɛ de kɔnɔna ye ka se ka o sanu in yɛrɛ kɔni utiliser k'u ka walejugu ninnu yɛrɛ kɔni financer jamana kɔnɔna na état-major général des armées communiqué in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ale b'i profiter communiqué in yɛrɛ kɔni fɛ ne ka hakililajigi kɛ Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ko Gao région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni sanu bɔlen Damada la k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko interdilen don wa communiqué in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na état-major a bɛ sinsin a kan ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ale ni an ka Mali fintigilakaw k'u pɛrɛnnen don ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa banbaci wale maa b'u ka walejugu yɛrɛ kɔni financer ni wari minnu yɛrɛ kɔni ka o wari sɔrɔ tuguni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni da tugu la mɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni opération yɛrɛ kɔni kɛra opération ɲumanba yɛrɛ kɔni ka d'a kan a kɛra sababu ni ka cɛnniba yɛrɛ de kɔni don banbaci wale maaw ka bin ka ni wale capacité yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni fɛnɛ u ka walejugu ni yɛrɛ kɔni financer yɔrɔ ko da yɛrɛ kɔni tugu la o dɔw yɛrɛ kɔni na mɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi kunnafoniya labanw yɛrɛ kɔnɔna a yirala k'a fɔ ko kabini novembre kalo tile 15 tɛmɛnen san 2025 kan ka Mali fintigilakaw olu ye opération caman yɛrɛ kɔni cari ka région kɔnɔna na ko wagati laban nin yɛrɛ kɔnɔna banbaci wale maaw olu kun ka bin ka ni walew cayara ni région kofɔlen in kɔnɔna na o yɛrɛ de kɔni kɔfɛ min an ka Mali fintigilakaw olu ye kow yɛrɛ kɔni daminɛ ni ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ka to ka opération ale ni ratissage yɛrɛ kɔni kɛ ni région kofɔlen in kɔnɔna na sanga ani wagati opération nin yɛrɛ kɔni daminɛ na donnen na Dadumabugu Tabakɔrɔ ale ni Kura localité yɛrɛ kɔni na ko opération nin yɛrɛ kɔni daminɛ na nin yɔrɔ kofɔlen na ko kɛra sababu ni opération yɛrɛ kɔni carila fo ka taa lulu ni localité yɛrɛ kɔni na seere caman ya tiɲɛtigiya k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi komi an ka Mali fintigilakaw olu bɛ lulu ni a kɛrɛfɛ duguninw caman yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko wa ko sanga ani wagati an ka Mali fintigilakaw bɛ opération de ratissage yɛrɛ kɔni kɛ zone kofɔlen in kɔnɔna na walasa nin yɔrɔ sigibaa ma n'u bolofɛnw ka lakana ka se ka sabati sanga ani wagati ni opération ba nin yɛrɛ kɔni kɔfɛ min an ka Mali fintigilakaw ye olu bɛ wulemada kɛ ni ka ɲɛsin population yɛrɛ kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ kɔni kun bolila ka bɔ u sigiyɔrɔ la siranya yɛrɛ kɔni bolo banbaci wale maaw ka binkani wale nin yɛrɛ kɔni na an ka Mali fintigilakaw bɛ wulemada kɛ ni ka ɲɛsin o maa ninnu ma ko b'a laɲini o maa ninnu fɛ wasi ni ka na u ka du yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min an ka Mali fintigilakaw u kɔni taara u ka localité u lakana yɛrɛ kɔni sabati ko wa olu bɛ layidu yɛrɛ kɔni ta ko min ye hadamadenw n'u bololafɛn k'u b'u ka lakana sabati sanga ani wagati jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na nin yɔrɔ in fɛn na an bɛ wulemada kɛ ni ka ɲɛsin an ka population yɛrɛ kɔni ma minnu bolila ni ka bɔ luluni n'a kɛrɛfɛ dugu la ka siran lakanabali yɛrɛ kɔni ye u sigiyɔrɔw la an b'a laɲini o man yɛrɛ kɔni fɛ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min an ka Mali fintigilakaw u kɔni bɛ luluni a kɛrɛfɛ dugu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko yɛrɛ de kɔni na ka kan ni ma n'u ka segin ka na u sigiyɔrɔ la ka d'a kan min ye lakana ko ye o kɔni sabati bɛ yɔrɔ nin na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi
Tarata do Novembre kalo tile 18 san 2025 min an ka Mali Premier Ministre ni Général Abdoulaye Maiga ale kɔni wulila ni k'i senfa joona ka taa se an ka Mali douane maaw ka tajimafɛnw yɛrɛ kɔni bureau la ale ni Office Malien des Produits Pétroliers yɛrɛ kɔni na ni o ye OMAPO de ye. Premier Ministre ka ni visite min yɛrɛ kɔni kɛra ni yɔrɔba fila ni yɛrɛ kɔni na visite yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ an ka Mali autorités ka fɛɛrɛ latigɛ la walasa min yɛrɛ kɔni tajimafɛn ko crise min bɛ an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka dankari o ko la. Général Abdoulaye Maiga yɛrɛ kɔni ka ni visite yɛrɛ kɔni senfɛ a y'a ye k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni camion citerne caman ye ni olu yɛrɛ kɔni falen no essence la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko caman yɛrɛ kɔni bɛ douane maaw yɛrɛ kɔni ka ko kɔnɔna na ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi camion citerne caman yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ olu dédouanement ni o papier ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ɲɛnabɔra camion citerne ninnu yɛrɛ kɔni ala tɛmɛ olu bɛna ta teliya la ni ka taa u di station service maaw yɛrɛ kɔni ma cogo min u bɛ se ka tajimafɛnw yɛrɛ kɔni di Mali jamana kɔnɔdenw ma. Min ye Premier Ministre a bɛ an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta a b'o ka foliba kɛ ni ka ɲɛsin douanier responsable ma ale ni maa fɛn fɛn yɛrɛ kɔni i sen don nin baara in na walasa jamana kɔnɔdenw ka se ka tajimafɛn yɛrɛ kɔni sɔrɔ. Premier Ministre a bɛ furancɛ fanga ɲɛmaa ka foli lase o maa nin bɛɛ lajɛlen ma. Wa n'a ta o ta Général Abdoulaye Maiga kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ale kɔni y'a ye k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye araw ye k'alisa u ka ca station yɛrɛ kɔni na k'o kɛmɛ sababu ye ni ka ale jɔrɔ kosɛbɛ ko wa n'i taara douane kuru yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'a ye k'a fɔ ko camion citerne caman yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ka tila ka na aran yɛrɛ kɔni cayalen station yɛrɛ kɔni na ko yɛrɛ kɔni tɛ faamuya kosɛbɛ walasa ka dankari o ko yɛrɛ kɔni na min ye Premier Ministre a ye bilasiralikan ale ni fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw yɛrɛ kɔni fɔ douane maaw ye ka min yɛrɛ kɔni bila sen na walasa fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka latigɛ min yɛrɛ kɔni camion citerne ninnu olu ka bɔ joona ni ka taa di station maaw yɛrɛ kɔni ma cogo min population yɛrɛ kɔni bɛ se k'u ka tajimafɛnw sɔrɔ sanga ani wagati. Premier Ministre a bɛ bilasiralikan yɛrɛ kɔni di douane maaw yɛrɛ kɔni ma k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ min yɛrɛ kɔni camion citerne ko ninnu yɛrɛ kɔni olu papier ko ni a dédouanement ko yɛrɛ kɔni a kana na tɛmɛ tile kelen yɛrɛ kɔni kan fɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni citerne yɛrɛ kɔni nana dɔrɔn heure 24 yɛrɛ kɔni kɔfɛ citerne ka bɔ ne ka taa di station service maaw ma. Premier Ministre filɛ ni ka ni bilasiralikan min yɛrɛ kɔni di douane maaw yɛrɛ kɔni ma o kɛ kun de ye walasa min yɛrɛ kɔni jamana ka tajimafɛn ko yɛrɛ kɔni u ka don sanga ani wagati ale ni aranba minnu yɛrɛ kɔni bɛ jɔ station na ka dankari o la teliya la. Premier Ministre ni o Général Abdoulaye Maiga yɛrɛ kɔni a ka kumaw kɔnɔna na a bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin douane agent maaw yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o maa ninnu yɛrɛ kɔni bɛ tile kurukara bɛɛ de kɛ baara la ko kabini tajimafɛn ko crise in daminɛna fo ka na se an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko douane maaw bɛ baara kɛ diɲɛlatigɛ don o don. Kumakuncɛ kuma na Général Abdoulaye Maiga a bɛ hommage kɛ ni ka ɲɛsin Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma ka d'a kan ko ka sanga ni crise yɛrɛ kɔni Mali jamana kɔnɔdenw muɲuna kosɛbɛ wa a bɛ tila ka hommage ba kɛ ni ka ɲɛsin camion citerne bolo ale ni an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan k'olu ka cɛsiri o yɛrɛ de kɔni bɛ kɛ sababu ye n'u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ min ye tajimafɛn ko la ka na ka u ladon jamana kɔnɔna na wali min bɛ ka kɛ sababu ye ni Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni bɛ ka tajimafɛn sɔrɔ sanga ani wagati. Yɛrɛ n'an bɛ an ka Premier Ministre yɛrɛ kɔni fo kosɛbɛ a ka ni décision yɛrɛ kɔni na ka d'a kan ni citerne yɛrɛ kɔni ma tɛmɛ tile kelen kan douane ko kɔnɔna na o bɛ kɛ sababu ye ni aranba minnu yɛrɛ kɔni bɛ jɔ station na ka camanba yɛrɛ de kɔni bɔ o ko la. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Gawo diinɛ ɲɛmaaw olu kɔni ye alerte ba yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin Gawo autorités yɛrɛ kɔni ma k'a yir'u la k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Gawo région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko maaw yɛrɛ kɔni jogo bɛ ka tiɲɛ kosɛbɛ ko an danbe ale ni an ka laadala ko tiɲɛni yɛrɛ kɔni bɛ ka don olu bɛɛ la ni région kofɔlen in kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Gawo diinɛ ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin Gawo gouverneur yɛrɛ kɔni ma k'a ka fɛɛrɛ dɔ yɛrɛ kɔni latigɛ fɛɛrɛ telima min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni wale minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ Gawo région kɔnɔna na ka dankari o la wale min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni Gawo danbe yɛrɛ kɔni bɛ segin a ma. Gawo Haut Conseil islamique maaw yɛrɛ kɔni ka président ale yɛrɛ de kɔni bɛ lettre kɛ ni ka a ci Gawo gouverneur ma lettre min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Gawo région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maaw yɛrɛ kɔni jogo tiɲɛna ko jogo min yɛrɛ kɔni tiɲɛna fo ka se degré dɔ yɛrɛ kɔni ma ko hali ni Haut Conseil maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka taa sensibilisation kɛ écolisow du ale ni misiriw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko o si tɛ ka nɔ yɛrɛ kɔni bɔ ko jogow yɛrɛ kɔni tiɲɛna ka se degré dɔ yɛrɛ kɔni ma ko fo sensibilisation yɛrɛ kɔni tɛ ka foyi yɛrɛ kɔni ɲɛ a ko la. A y'a yira k'a fɔ ko Gawo ni ale yɛrɛ kɔni ye région dɔ ye région kɔrɔma yɛrɛ kɔni don région min yɛrɛ kɔni don danbebaba ye a la kosɛbɛ ko nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Gawo yɛrɛ kɔni bɛ ka taa sira jugu dɔ yɛrɛ kɔni na sira min ye sira jugumanba ye a ma kosɛbɛ ko in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni dabɔra jogow tiɲɛni sifinnakaw yɛrɛ kɔni ka ko kɛtaw yɛrɛ kɔni na ko minnu yɛrɛ kɔni man ka tɛ ka kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Gawo diinɛ ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko n'i taara Gawo région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na dɔrɔn i b'a dɔn k'a fɔ ko Gawo sifinnakaw yɛrɛ kɔni jogo tiɲɛna
kada ka ko ni tara ni yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna i bɛ sifinnakaw ni ɲɛnaminimafɛnw de ye k'u bɛ ɲɛnaminimafɛnw feere wa u yɛrɛ b'a min ko ka sɔrɔ nin fɛn nin yɛrɛ kɔni silamɛya ale kɔni ye a haramiya min fɛnɛ an ka jamana sariya yɛrɛ kɔni o tɛ sɔn a ma kosɛbɛ ko nka o n'a taw ta n'i taara Gawo région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na i bɛ nin fɛn kuntan in de ye sifinnakaw bolo ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Gawo région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye balani yɛrɛ kɔni o bɛ ka caya yen kosɛbɛ wa balani ale kɔni bɛ mɛn kosɛbɛ wali min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni sigiɲɔgɔnw yɛrɛ kɔni ka sunɔgɔ bɛ tiɲɛ wa min yɛrɛ kɔni ye jugukolo ye o bɛ cari kosɛbɛ ni yɔrɔ kofɔlen ninnu na nka o conseil islamique maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔlɔ ka lɛtiri yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko nin bɛɛ ka jugu ko nka min yɛrɛ kɔni ka jugu n'a bɛɛ o ye cɛ ni cɛ ka ɲɔgɔn kanu de ye ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko cɛ ni cɛ ka ɲɔgɔn kanu ko yɛrɛ de kɔni bɛ ka sanga yɛrɛ kɔni sɔrɔ kosɛbɛ Gawo région kɔnɔna na k'olu o conseil islamique maaw yɛrɛ kɔni ni pratique sugu ninnu kɛli Gawo région kɔnɔna na olu b'u condamner kosɛbɛ ka d'a kan ni ɲɔgɔnna kow yɛrɛ kɔni nin tɛ société si yɛrɛ kɔni danbe ye ko wa olu o conseil islamique maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ Gawo région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'olu de ye ciden yɛrɛ kɔni ye population ale ni autorités ni ɲɔgɔn cɛla la o de kɔni n'a ka kan olu k'u ka autorités yɛrɛ kɔni lakunnafoniya nin n'a ɲɔgɔnna kow la wa diinɛ ɲɛmaa ninnu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'u b'u ka nin kuma in fɔ ni ka ɲɛsin Gawo région gouverneur yɛrɛ de kɔni ma ka d'a kan k'a fanga bɛ Gawo région gouverneur yɛrɛ de kɔni na ka dankari nin n'a ɲɔgɔnna kow yɛrɛ kɔni na ka d'a kan nin ko ninnu yɛrɛ kɔni bɛ sɔn ka kɛ sababu ye ni jogo ɲumanya ale ni danbe min yɛrɛ kɔni bɛ Gawo la ka o ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɔ nin région kofɔlen in na u bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin Gawo gouverneur yɛrɛ kɔni ma k'a ka décision gɛlɛnmanw yɛrɛ kɔni ta décision min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni ka dankari nin ko sugu ninnu na région in kɔnɔna na o conseil islamique maaw ye lɛtiri min yɛrɛ kɔni ci ni ka ɲɛsin Gawo région gouverneur yɛrɛ kɔni ma o lɛtiri yɛrɛ kɔni ko jaabi la a yirala k'a fɔ ko novembre kalo tile 15 tɛmɛnen san 2025 ko an ka Mali fintigilakaw ye opération ba yɛrɛ de kɔni kɛ Gawo région kɔnɔna na ko an ka Mali fintigilakaw ye opération yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin yɔrɔ caman yɛrɛ kɔni ma a yiralen don k'a fɔ ko yɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni bɛ tilenbaliya de kɔnɔna na an ka Mali fintigilakaw ye opération min yɛrɛ kɔni kɛ opération min yɛrɛ kɔni fora kosɛbɛ Gawo sigibaa caman yɛrɛ kɔni fɛ o y'a yira k'a fɔ ko opération in sen fɛ k'an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni sera ka shisha mi yɔrɔ caman yɛrɛ kɔni datugu ka da k'a yirala k'a fɔ ko nin yɔrɔ kofɔlen nin yɛrɛ de kɔni na min ye Gawo sifinnakaw yɛrɛ kɔni u bɛ t'u ka kolankolon ale n'u ka ɲɛnaminimafɛnw tali baaraw kɛ nin yɔrɔ nin na o yɛrɛ de kɔni na min an ka Mali fintigilakaw ye shisha mi yɔrɔ caman yɛrɛ kɔni datugu Gawo région kɔnɔna na an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a yirala k'a fɔ ko Gawo gouverneur ale bɛ ka seko n'a damayira yɛrɛ kɔni kɛ walasa Gawo diinɛ ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni u ka jɔrɔna ko min yɛrɛ kɔni fɔ ka dankari o ko in na o yɛrɛ de kɔni na k'an ka Mali fintigilakaw sanga ani wagati u bɛ ka taa opération yɛrɛ kɔni kɛ nin yɔrɔ kofɔlen na opération min yɛrɛ kɔni bɛ ka nɔbɔ kosɛbɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Nigéria jamana kɔnɔna na tarata don novembre kalo tile 18 san 2025 Nigéria jamana ɲɛmaa ni o ye Bola Tinubu yɛrɛ kɔni ale bɛ bɔ n'i ka tiɲɛtigiya k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni Nigéria ka général dɔ yɛrɛ kɔni ko o fagara banbaci walemaw yɛrɛ kɔni fɛ wa a ka kuma in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ hommage ba kɛ ni ka ɲɛsin a ka o cɛden yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan ko yɛrɛ kɔni ni tora faso lakanani baaraw la Bola Tinubu yɛrɛ kɔni ka kumaw kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ k'a ka ni général yɛrɛ kɔni fagara Nigéria nord-ouest yan fanfɛla yɛrɛ de kɔni fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Borno État yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wa a bɛ tasibila kɛ ni ka ɲɛsin Nigéria finitigi wɛrɛw yɛrɛ kɔni ma minnu fɛnɛ ni yɛrɛ kɔni tora attaquew la jamana in kɔnɔna na Bola Tinubu ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ale de kɔni ye a ka jamana yɛrɛ kɔni fintigilakaw ka ɲɛmaaba ye ko wa ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi komi ale ye jamana fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka ɲɛmaaba ye ko ale yɛrɛ kɔni ka fintigilaka minnu yɛrɛ kɔni fatura ka u to baara yɛrɛ kɔni na ko wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka ale dusu ma kasi kosɛbɛ a bɛ dugawu dɔ kɛ ni ka ɲɛsin brigadier général Musa Uba ale ni Nigéria ka fintigilaka wɛrɛw yɛrɛ kɔni ma minnu yɛrɛ kɔni ni tora faso lakanani baaraw la min yɛrɛ kɔni ye brigadier général Musa Uba yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ ko ale yɛrɛ de kɔni fagara don tɛmɛnenw na banbaci walemaw yɛrɛ kɔni fɛ Nigéria jamana kɔnɔna na min ye banbaci wale jɛkulu État islamique en Afrique de l'Ouest maaw yɛrɛ kɔni ye olu ka bɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni ka tɛnɛn don novembre kalo tile 17 san 2025 olu kun y'a yira k'a fɔ ko sibiri don novembre kalo tile 15 san 2025 ko min yɛrɛ kɔni brigadier général Musa Uba yɛrɛ kɔni ko olu ye o minɛ min ye brigadier général Musa Uba yɛrɛ kɔni a yiralen don k'a fɔ ko Nigéria ka finitigiw yɛrɛ kɔni bɛ opération minnu yɛrɛ kɔni kɛ Lac Tchad région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na opération minnu yɛrɛ kɔni bɛ kɛ ni ka ɲɛsin banbaci walemaw yɛrɛ kɔni ma ko ni général kofɔli ale de tun b'o opération bɛɛ lajɛlen ɲɛmɔgɔya la ko wa juma tɛmɛnen novembre kalo tile 14 san 2025 min ye banbaci walemaw olu
tara janda kɛ ni ka ɲɛsin Nigeria ka finitigilakaw yɛrɛ kɔni ka ni convoi ma ko wa o wale yɛrɛ kɔni kɛra Borno État de kɔnɔna na ko Banbaci wale maaw ka o janda in yɛrɛ de kɔni senfɛ u ye Nigeria ka ni général ba in yɛrɛ kɔni minɛ ni ka taa n'a ye Banbaci wale jɛkulu maa minnu yɛrɛ kɔni Nigeria ka ni général in yɛrɛ kɔni minɛ olu kun ye laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko général kofɔlen yɛrɛ kɔni k'a jopine kun don a sen na ko a ko wagati min olu Banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni bɛ Nigeria ka ni général in yɛrɛ kɔni minɛ ko y'a sɔrɔ ni général kofɔlen a kun bɛ ka essayer ni ka boli yɛrɛ de kɔnɔ Nigeria ka finitigilakaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Banbaci wale maaw ye nin binkani wale min yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin Nigeria ka finitigilakaw yɛrɛ kɔni ka convoi dɔ ma ko binkani wale in kɛra sababu ye ni ka Nigeria ka finitigi fila yɛrɛ de kɔni faga ale ni groupe d'autodéfense min yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ Nigeria jamana kɔnɔna na ka o groupe membre fila fɛnɛ yɛrɛ kɔni faga kabini ni attaque yɛrɛ kɔni kɔfɛ Banbaci wale jɛkulu État islamique en Afrique de l'Ouest maaw yɛrɛ kɔni olu ye ja dɔ yɛrɛ kɔni cari bɔlɔlɔsiraw kan ja min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na i bɛ brigadier général Musa Uba yɛrɛ kɔni sigilen a ka bureau yɛrɛ kɔni kan ja dɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ na i bɛ ni général ba in yɛrɛ kɔni dugumana yɛrɛ kɔni na Banbaci wale maaw ka nin binkani wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ sibiri don novembre kalo tile 15 san 2025 Nigeria ka finitigilakaw yɛrɛ kɔni kun bɔra ni ka galontigiya k'a fɔ ko brigadier général Musa Uba yɛrɛ kɔni ko ale fagara Banbaci wale maaw ka nin binkani wale yɛrɛ kɔni senfɛ wa Nigeria ka finitigilakaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ni wagati in na ko brigadier général Musa Uba yɛrɛ kɔni ko basi foyi ma ale sɔrɔ binkani wale yɛrɛ kɔni na ko wa ni ma ko fɔlen sigira ne ka taa ka base la nka kare don novembre kalo tile 16 san 2025 Nigeria ka soso dɔ yɛrɛ kɔni ko ye kunnafoni sira dɔ ma k'a fɔ ko brigadier général Musa Uba yɛrɛ kɔni ko Banbaci wale jɛkulu État islamique en Afrique de l'Ouest maaw yɛrɛ kɔni ko o Banbaci wale jɛkulu man yɛrɛ kɔni ka kɛlɛkɛcɛ 16 k'olu yɛrɛ de kɔni Nigeria ka ni général yɛrɛ kɔni minɛ ne ka taa n'a ye wa o wagati yɛrɛ kɔni na o source in kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Nigeria ka autorités yɛrɛ kɔni jɔrɔlen don kosɛbɛ kala kan u bɛ ka bisigiya k'a fɔ ko min ye Banbaci wale man ye ko bɛ sɔn ka ni ma ko fɔlen yɛrɛ kɔni faga a kuma misɛnninw yɛrɛ kɔni cayalen yɛrɛ de kɔni kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ tarata don novembre kalo tile 18 san 2025 Nigeria jamana ɲɛmaa ni o ye Bola Tinubu ale bɔra ni ka cɛntigiya k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ kɔni na ko min ye brigadier général Musa Uba yɛrɛ kɔni ko Banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni ye ale faga ni binkani wale yɛrɛ kɔni senfɛ an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye Banbaci wale maaw olu ka binkani wale bɛ ka caya kosɛbɛ Nigeria jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wa min yɛrɛ kɔni Nigeria autorité ma wagati tɛmɛnenw na olu kun ye layidu ta yɛrɛ kɔni kɛ k'u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ min yɛrɛ kɔni ye Banbaci wale maaw ka olu si latunu ka bɔ jamana kofɔlen in kɔnɔna na ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ yan ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma